Sigide bisigi ani segina jamana barake bonda ba munun be n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo u b'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana ka wuli ka jɔ kɛ ka fɔ ka bɛn ani keleya k'o sabati mun ye baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔlɔsili kɛ ka larawuli kɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye maa kelen kelen bɛ baara kɛ mun ye nin yɔrɔ ninnu na k'u bɛɛ ka hakɛw k'o sabati k'o tɔgɔtɔ u ye ka wuli ka jɔ ani labɛnw sabati ka kɔn mun ye kalafiliw ye mun ye jamana baarakɛ bondaba minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo olu bɛ sigi ni sariya sen minnu ni jamana yɛrɛ b'o o yamaruya ko ye ni jamana yɛrɛ kiirisoba ye sigiden 89 mun kun ye jamana fintigilakaw ye olu kɔni bɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ lakana wa tila ka jamana yɛrɛ baarakɛ bondaw k'u lakana wa olu le ye maa ye fana maa mun yɛrɛ fana bɛ jamana yɛrɛ lakɔlɔsi k'a to maa si kana se ka dankari kɛ jamana na wa mun kɔni ye jamana yɛrɛ ka kow ye ani jamana yɛrɛ yɔrɔba minnu bɛ yen ani jamana sariya senw o kan ka mun ye olu fana lakana u ka baara in kɛ ka ɲɛ kɛcogo cɛɲi na wa jamana fintigilakaw bɛ sen don jamana taɲɛko baaraw la koyi mun ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔ o walankatali fo ka taa se jamana yɛrɛ ka sɔrɔ bosonni fo ka taa se mun ye bololabaaraw fo ka taa se mun ye jamana yɛrɛ ka a lakana mun ye sira bɛɛ kan walasa mɔgɔ si kana se ka dankari kɛ jamana na jamana yɛrɛ dugukolo fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka lakana mun ye an ka fintigilakaw bɛ se k'u sen don o baara bila jamana fan bɛɛ fɛ ni jamana yɛrɛ ɲɛmaaso y'u bila a la sigiden 90 mun kun ye jamana fintigilakaw ye olu kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ jamana lakana ko fɔ wa o fana tɛ da don ko la ko mun y'an ka jamana fɛɛrɛtɔnw ka kuma ye wa u bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaaso ka bila la u man'u bila fɛn mun na u b'o kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna la